Tile b'an kan man yɛrɛ ba bɛ tila ka mɔgɔ bila sun na tugun han ye nin ye ji kumaba dɔ ye mɔgɔ tɛ so in kɔnɔ yan kanzaya ni ba ka mɔgɔ tɛ ba wala n tɛ bɔ. Ah, ah, alhamdulillah rabbil alamin. Ah. Tile in ka farin. Ni mɔgɔ tɛ so in kɔnɔ dɔrɔn a banna n ta de du ye. An ka ba yɛrɛ de bɛ mɔgɔ tɔɔrɔ. Ko mɔgɔ kana don ji la dɛ. Silamɛya m'o fɔ dɛ. Jibi tɛ yen. Silamɛya ma mun fɔ? I ye ji sɔrɔ i ko i k'i jɛ. N'a y'i diya i kana bɔ yan. Ani denmisɛnninw yɛrɛ kɔni i bɛ taa sɔrɔ yɛrɛ hali seli fana waati min filɛ a tɛ ka seli han Jibi Jibi tɛ yen jaa jija ne yɛrɛ dabali bɛ ban nin kan aa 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 Jibi A ba. E b'a dɔn nin tɛ kɛ ne ka du kɔnɔ nin tɛ silamɛya la fo ka fisa. Ayi ba ne binna la de koyi ne ma don dɛ ne binna ji in na de. E binna la ji filɛ nin kun na k'e binna la. Walayi ba ne natɔ la ne talonna yan ne ka bin a la a bɛ Nin taa. kun tɛ ka bɔ da la nin haramuyalen don. Walayi ne Nin tɛ talonna kɛ ne ka du kɔnɔ nin haramuyalen don a tɛ kɛ ne fɛ yan. Ba Nin na tɛ kɛ yan. na ka ɲɛ f'i ɲɛna ne natɔ la dɔrɔn ne talonna ka sin ka kɛ tan a kɔnɔ. Ɔ ne binna a kɔnɔ ne filɛ. E m'a don a kɔnɔ tuguni sa. A bila a bila a bila nin tɛ kɛ ne fɛ yan nin haramuyalen don. Nin tɛ silamɛya kɔnɔ. Silamɛya kɔrɔ ye de sun ni sunna sun ka se ka digi la mais ka ji k'i kun na o ye bi dɛ o haramuyara o t'a kɔnɔ. Ba. Ne fa o ma kɛ. Awɔ awɔ. Ayi ne t'a kɛ o ba. E dun y'a kɛ cogo di? Ayi ba ne I kun tɛ ka taa ka bɔ ɲɛna. Ne m'a kɛ koyi ba ne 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 binna a kɔnɔ de. Ne m'a kɛ o. I yɛrɛ ko sisan denmisɛnninw filɛ u mana sun dɔrɔn u bɛ taa ji k'u kun na nin tɛ haramuya ko yɛrɛ ya e yɛrɛ ni Ala cɛ o kan ka kɛ wa nin tɛ silamɛya kɔnɔ yɛrɛ quoi ji dɛ ale awuzubilayi mina sitani rajim la ilaha illallah rasulullah ah han ale ah ah ji yɛrɛ ah ji ji ka ji ka suma jaabi ji sumalen don ya ji sumalen don dɛ la ilaha illallah ah ji ah alhamdulillah rabbil alamin la ilaha illallah ja la ilaha ji ka suma ah ji ka suma ɲa min na ah alhamdulillah rabbil alamin Allah dawuda ja ilaha rasulullah haramuyalen don a man ɲi a man ɲi denmisɛnnin man kan ka ji k'i kun na a man ɲi a haramuyalen don bidiya don a haram ale haram a haramuyalen don bi a haramuyalen don sini ka ji k'i kan denmisɛnnin la ilaha la ilaha ah Allah Bismillah denmisɛnnin a ye ji k'a kun na a ye ji k'a kun a bɛ to ka ji k'a kun na mais ka ji sunu ah alhamdulilayi rabbil alamin nin ka ɲi nin ka ɲi a bɛ kɛ a bɛ kɛ a bɛ kɛ ah E ba. la ilaha kasi E la ilaha illallah ba. Ni e ye ji la. E fɛn mun haramuyalen don ba. A haramuyalen don denmisɛnninw de kan. Ayi ba o denmisɛnnin ni maakɔrɔba bɛɛ ye kelen a bɛɛ lajɛlen ye kelen. Walayi bilayi ba e yɛrɛ mɔgɔ haramuyalen don. I bi yan mɔgɔ tɛ fa de bi yan n cɛkɔrɔba ko de haramuyalen don. Non ba an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna quoi sugu tɛ kelen ye an fila bɛɛ bɛ don ou bien yɔrɔ min ka di an ka taa fɔ yen ne ko ne bɛ ko nin ji in na yɔrɔ min ka di an ka kɛ yen ba ne fana bɛ don n'a ye awɔ ba ne fana bɛ don. A ka ɲi denmisɛnnin ma i fɛ. Voilà dɔɔnin den yɛrɛ ka ban. Jimi a ka ɲi yɔrɔ. Ɔ ba n'an bɛ to ka nin kɛ kulonkɛ kulonkɛ nin na ne ye dɔɔnin kɛ ne kan ne fana bɛ dɔɔnin kɛ kan ou bien. Voilà. Voilà. E ka fɔ ba ne ma nana i sɔrɔ a b'i sigi yɔrɔ jugu la i b'a ye. I sigilen ɔ ba bɔ i ka dɔɔnin kɛ. Yɔrɔ ne ba ba ne bɛ n ta ɲɛnabɔ sisan. Ba Seli waati sera an ka taa seli. Awɔ an ka taa ba in ba. Sinon nin filɛ ka to ka jigi kura haramuyalen don. A ma ɲi mais bi bi ta in kɔni ɲana. Haramuyalen don. Ba an ka taa komi ta. K'i ka sigi i ka bila ɲɛfɛ bila ɲɛfɛ. Ba taa taa i teliya i teliya i teliya. I bɛ jɔ golo sanfɛ n bɛ na sisan. Ba n ye misiri wele ka ban koyi. An ka taa an ka taa an ka taa.